sibiri uti kalo tile 24 san 2024 aw bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnya k'a fɔ alamisadon uti kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka taa bɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ service la min ni ale bɛ wele ko Sekojek ni olu ka baara o bɛnnen don an ka ba Maliba ale lakanani ma a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛn sira la kosɛbɛ ni a ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ani fɛn min yɛrɛ kɔni CNT ale yɛrɛ kɔni président kolonɛla Maliki Jaw ani u ka marabolo ma caman bɔnna o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita a bɔla ka foli bila ani tasi bila k'o kɛ ka ɲɛsin ni service maa ninnu ma u ka wulikajɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ale basigiliko kunkanko la. ATT Bugu 1008 logement ale yɛrɛ commissariat ma olu bɔla ka kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni bila kunu jumadon uti kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ dɔ olu yɛrɛ kɔni senfɛ ka don uti kalo tile 16 la fo ka taa se uti kalo tile 18 ma san 2024 kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni bɔla k'u tigɛ da cɛla ka maa 6 ɲɔgɔn kɔ ka cɛla ka maa 6 minnu ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bingani wale o yɛrɛ kɔni kɛ ATT Bugu ale lamini kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ nin cɛla kan ninnu ko maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔla bolo maramafɛn cɛjugu olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla bolo ani buna adamaden dɔw bololafɛn ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u bolo fɛn min yɛrɛ kɔni y'u ka ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni i maa ma ko ni i minɛna nin bingani wale sugu ninnu na ko hinɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛ k'i la ni maa ko fɔta ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigila mɔgɔw ka bolo kan u ni hakɛ min ka kan o yɛrɛ kɔni bɛ ka u da u kan. Halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa Kucala fɛn min yɛrɛ kɔni ye douane ɲɛmaaba ye ni a bɛ wele ko Amadu Konate a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ma kɔnɔnen don Kucala ale marabolo kɔnɔna na Kucala ale yɛrɛ kɔni douane ɲɛmaaba ni a bɛ wele ko colonel major Yoro Jalo a yirala k'a fɔ ale n'a ka marabolo ma olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla k'u tigɛ da maa dɔ kan maa minnu ni a yirala k'a sɔrɔ maa minnu ni a sɔrɔla k'a fɔ ko cannabis o yɛrɛ kɔni plaquette 77 sɔrɔla kun ni o yɛrɛ kɔni kilogramme bɛ taa 146 ani buruburu 8 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la cannabis a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn fɛn minnu yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni yamaruyalen tɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na Kucala ale ye douane ɲɛmaaba o y'a yira k'a fɔ halisa u bɛ wulikajɔ kɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla nin kɔnɔna ka dankari kɛ u la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama o de walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni fɛn ɲɛnaminimafɛn ninnu ye minnu yamaruyalen tɛ olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba dolontanna baw ka kapitɛni ni a bɛ wele ko Amari Traoré a yirala k'a fɔ kumafɔɲɔgɔnya dɔ ni o yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna ale ni fédération malienne ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ kɔni kun ye ale suspend a hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba dolontannaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni kapitɛni ni ale yɛrɛ kɔni suspend ko olu yɛrɛ kɔni tɛna dolontan na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲangini min yɛrɛ kɔni kun bɛ Amari Traoré ale kɔ ka ko ɲangini wulila o hukumu de kɔnɔna na u welela ka na sélection nationale o yɛrɛ kɔni na Amari Traoré ani fɛn min yɛrɛ kɔni n'a ka dolontanna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bisuma ani u caman. Kari tɛmɛnen ni o yɛrɛ kɔni bɛnna transition malienne ale yɛrɛ kɔni san 4 o ma a yirala k'a fɔ duguden dɔw olu yɛrɛ kɔni u hakilinata o yɛrɛ kɔni de kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe Mopti ale ni Bamako olu bɔla ka u ka nimisiwasa kɔ o yira kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko transition ale yɛrɛ kɔni ye baara caman o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na. L'Organisation mondiale de la santé OMS ale bɔla ka kunnafoniya dɔ olu yɛrɛ kɔni bila ka ɲɛsin marabolo damadɔ ma a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye gawo ye fo ka taa se mɛnaka o yɛrɛ kɔni ma ko baloko dɛsɛ dɔɔni o yɛrɛ kɔni yela olu ka marabolo kɔnɔna na ni an bɛ min wele ko malnutrition.
wagati ko ale kunkanko la an bɛ taa Mopti fɛn min yɛrɛ kɔni ni météorologue olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mopti b'a bolo fo ka taa se san o yɛrɛ kɔni ma ko o yɛrɛ kɔni ji ko o yɛlɛla kosɛbɛ ko a bɛ san 57 ɲɔgɔn kɔ bɔ ko ji yɛrɛ kɔni fanga kun ma yɛlɛ ka se fɔ nin yɔrɔ in ma o y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ kɔni riverant ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka siranya ko o yɛrɛ kɔni yira an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa vacances a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ye halisa o bɛ vacances marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kani Bɔnzɔn a yirala k'a fɔ arabadon uti kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na ko binganni walekɛlaw yɛrɛ kɔni tala ka taa binganni wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni marabolo in sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko bagan marala maa 5 ɲɔgɔn kɔ ko u ye olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ka tila ka bɔnɛ ni u ka bagan caman ye minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛma di u bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka jamana in basigi ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔ an joona